Jenani kalinya nyanyumade. Maila mo fa na. Jadi jalo lomle ya di bi blala. Maila mo fa na. Aja ada apa hari kroya ada bodoh mi. Pemailan na ko. Jasmoro ka se lomle ya di bi dia. Pemailan mo fa. Kamu bela na longano.
sabu yɔrɔ ɲinina ale ŋɔni ko la sabu tɛ mulu la dɛ sabu mina k'i fɛ dɔni fɔlɔ ɲina a fɔ a ye ɲɛnama de sisire kɔrɔ kɛ yɔrɔ ababa ka lɔn kɛnɛ la kanila ka yɛn nɛnɛ ko ye ne sɔrɔ maa min nɔ ɲuman kɛ tile kɔnɔ n'i ma ɲuman fɔ ten kɛ bɛ ne wale dɛ ka bɔ kɛ n bolo barika la ale ka abaji ni ne kɔrɔ n'o ma fɔ barika ka ko ne bila sa ta barika la yanni ka kɔrɔ balo da la barika ka denw na ka wa tan la ka ko barika ka cɛkɔrɔba wele ten cɛkɔrɔba ka denw malo jɛlɛ ne la ja barika wala ŋɔni kɛra kɛ ne kelen ne ja kɔrɔba ma kɛ ɲuman bɛ k'i cɛ ja bɛ k'i ɲuman ka bile sɔmɔ wele ne bɛna to kolo ka bile sɔmɔ wele ka ale ka sugu da di ne kɔrɔ n'o ma barika bonya bila kɔrɔ n'o k'a na jɔ ka ɲɛ belebele wele ten bɛɛ man kan i ɲinɛ ma ale ka sɔn sokɛla den ɲina ka waa tan wɔɔrɔ la kan ka tila ka sɔn a bɛ sɔn k'i lati a barika bonya bila kɔrɔ n'o kana kɛ fitiri wale ka burukina bɛ kɛ ɲɛ sa ɲɔ barika ten ma tɔgɔ ma ten ɲɛ barika mobili la ɲɛ barika cɛbakɔrɔ bɛna ɲuman kɛ ɲuman kɛ ɲuman ɲuman kɛ ɲuman kɛ cɛbakɔrɔ kɔrɔlen ne ko ɲuman kɛ dɛ balo bɛna sigi ya a bɛɛ ma kuma k'a den jalo wele den jalo dɔ la ne sigi kɔrɔ ten a bɛɛ ma kuma an barika la dɔrɔn wani caman na sa se kɔrɔ den jalo barika bonya la ne kɛ fitiri wale ka tɛmɛ fana la tɛmɛ t'o la fɔ ten a barika tɛ jɔ ka bɔ la kelen pe mamadu kɔrɔ ka bɔ sumaworo la an dira ka yɛlɛ mun ye ɲɔgɔn la Duzuya nananga, mamarule nananga, yo nananga, nananga nananga, duzuya nananga, yana mamarule nananga, kashi tane baka wuli nananga, ule blana lola nananga, kabanga ya blasi nananga, duzuya nananga. Narabi dɔn fere fɔ ka nana n'o ɲɛ wa narabi lale cɛ sukɔrɔ ta n'o tɛ ɲɛnama ye nana juru lamɛn nana ŋani lɔfɛla bɛ da sɔrɔ la cɛ nana dɔn cɛ ma ja kula kula ɲɛ masa ye wele ka muru la mamadu k'i bɔle fa de jago caman mamadu fɔlɔ mini janfa tɛ bɛ siramɛ ka mamadu faden mini janfa dana min janfa kana siran mamadu barejugu mini janfa dana min janfa kana siran kɔlɛkɛlajugu mini janfa dana min janfa kana siran yɛlɛmajugu mini janfa dana min janfa kana siran yɛlɛjugu mini janfa dana min janfa kana siran barika tɛ mɔgɔ sira julu fana tɛ to mangala la mamadu k'i balo ɲuman min kɛ o ko kɛ n ye mamadu k'i balo ɲuman min kɛ o ko kɛ n ye mamadu lɔndɔ de ye fana tɛ kelen ye mamadu ye sɔmɔ ye dɛ k'a sɛ mɔgɔ ka bi jɛ yan to man di yɛ dɛ maa sɔmɔ ya rɔ bɛɛ man kan jango bobo dugukolo nka ba bajan wadira bobo dugukolo dalo kɔnɛ mamadu ba fo ka barika la ibe ma jɛw fo ka barika la i jɛ ka ɲɔgɔn ɲuman fo ka barika la kamuwa ko kelen dɔ de bɛ farala i kan dɔ tɛ wuli la barika da i ba ye i ye kalan yɔrɔ kɛ yɔrɔ min ɲini cɛ a ma kɛ banzani la kalan yɔrɔ ma kɛ ɲini mamadu barika la i kɛra mɔgɔ fana ye yan t'o ma fɛ yan t'o mɔgɔ kan ye cɛ nana dɔn cɛ i bɛra dɔgɔya an yɛrɛ tarawele ka bɔlen kɔrɔ n'u ma fiye kɔnɛ maa dɛrɛnde baro fana la lon dɔ maa ko ne nana ni ɲɛ kelen ka ye ne nana ni ɲɛ kelen ka ye a ko ne ka latu di kɔnɛ ko latu di mana min ja ko ne ka latu di kɔnɛ n'i ye sigi musa ta barika wa tan ta ka wa bi segin di ne kɔrɔ n'u ma diya ɲɛna kira ne n'an diri ɲɔgɔn la kɔrɔ ye a tila ka miliyɔn di ne kana ne ma sigi nana jan t'a fana rɔ ni mana ɲuman min kɛ a bɛ fɔ ala ta tarawele wele ala ta tarawele baro jalen ne la a ti bɔ ja jɔn ma ja ka fɛn ka mara ka sabali ko lamɛn sabali ka ɛza kaba ko wele an filɛ mamadu jala yan cɛ kandi la nana dɔ cɛ wele kan mamadu na tun kɛra janfa min ye sira i toli i toli yɔrɔ min kɔrɔtɛtigi yɔrɔ min i toli yɔrɔ min bɔbɔkatigi yɔrɔ min
Mamaro krato ngana nunga jifa. Mamaro kante ngana nunga jifa. Mamaro polite. Kamele ba polite. Lalu bo polite. Nanga ni kafu ye nyina mai dombele pokane. Mamaro drama rasi celebro ke ro dia mangana tron ko pokaye. Mamaro ni ula si celebro ke ro dia mangana tron ko pokaye. Tama ko mani mama jalo. Kenda nguna danguna kulone. Kenda danguna kulone. Sisi dombele pokaye sala. Adure mina ne wole ma wole ga mamaro la wole dinga sisi do wole fogai ma ja ko ga ba ya grube na kalunga ma de dinga men bandela no ni ma to ko kala bulu ngabi ba ya dikane ya ni ka ci ndan ne ko la mamaro ne wala na so dran na men apole fadi de tro ku de fadi de ngalo nara fale fakana lo me ate ko be apere ga wa be lo wori la bi ko ne Nara fala di mayo elu be pati awadi akati ko ngasa wabi ne ngadi ne ko numa be manga ko ya bla sumun no te be manga kala te so so ya nyu nyu makale ne so na bulu fana na maka bola sa ko fana na mo trawle wole na trawle la di mi ne na wole ga e mamro wole nga na mo ko be ka je du no ya la na do ni ne ko na do ta ko na mo ga bu ya be manga na do wole na mo ko ma di America da basola America sonsola America ni mai baro ke no ni siti bo ke no mamaro ne ula la ke mamaro to mamaro ki ma dunga me bo kala manda bare ba biega amara baba maro maro ila mara bare ba biega amara baba Jakui don bole baba ila mara sa mamaro bare ba biega amara baba maka ya dirisa to ula la amara Agora vai pegar a maraca, muito dingue, e mamãe sabe. Agora vai pegar a maraca. Eh, chefre rodo. Agora vai pegar a maraca. Maru. Como raza cani, já toma dia sala. Namo, já pediu o lele. Agora cadê a maraca juru lá me? Namo, agora. Mo me menina não, o be maraca juru do tipo, eu chamo. Namo bari mandeni wakro ya krisi mena da wa kele ma ko dalu ti kono namo ko ne mamaro le ina ta mamara ne ko namo ka sabu do ke namo do la sa te ko namo ne ka lo ko mbola mamaro para ne wa to mo mbola namo be mura le bisi mo ka ka wuru namo kono jai jira tramenda ba mo ngono kwata namo anyenga nyina mali mamaro ne na kuru nyamure ro kunu bari ya namo ne mangore bubu namo maga namo namo ita patra mali na ita pitra wala ya wari bana mo ya te bana de namo kona ko chelo mana bamba namo mamare se ro no no mandiri ko chelo mana bamba namo ko jalo mana ba ate mena je fana ba kora ga ya do akoro la le ona mugula tiri la nyina mamna kada ba mugula tiri la do akoro sa le mra sa banga chandila no ni se ya mangara sa tomorrow makaduka ya bele bele bila pala bila namo shekoro le ya da mona le mama tibeli la le kadela no mo prima namo delo kwa mama mi namo ba kule kuma ba kule da ba
Mamadu lambrasa boga. Mamadu ko bali sa ko jamanu. Mamadu ma to jamba kana ro di bali ka dai bai. Mamadu to ko te tiari de. Mamadu ko la to ko te tiari. Mamadu ni nyan ko ko te tiari de barka le ko. Abi jalo ni juro. Ana mo do wule. Mana se Mamadu shibo naula Mamadu te ministry. Mana se Mamadu shibo naula Mamadu te deputy. Mamadu masa ni sala patian wadiri. Suma mini ba kuma jugu ma fi patian wadiri. Suma mini ba kuma la kuma ma fi patian wadiri de. Mamadu ni wula. Ila marasa juru la meya. Ibani ba ibani nyani.
mina tɔgɔ bɛ lamini kelen sɔrɔ bi waso mamadu ne kɔn ma ye dɛ mun ye bara ni kɔnɔ korokotigi na tɛ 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 a bɛ jalo mun ye bara kɔnɔ korokotigi na tɛ mun ye bara ni kɔnɔ korokotigi na Kena nala koi la fe, ay tu lo malo paro, ko jugo na to. Muya balani mana, muya balang kono, muya balani mana, lokro muya balang kono, ko jugo na to. Muya balani mana, ne magonya frabole, agadi ko jugo na to. Kana bla bro. Muya balani mana. Muye mbala kono ko jigin na e bala ni kono muye mbala kono ko jale e bala ni kono amariga muye la de muye mbala ni kono ko jigin na to e bala ni kono kabariga muye la ni ay madulunga me ko jigin na to e bala ni kono ngi fula ni wandi balani wala